Bajori Watara min ye ɲaden lɔgɔlɔbagaw ɲa yiralibaga ye bɛɛ fɛɛrɛw kɛra wasa ka tiefo jɔsenw kalan a mamaden la. Siyakan don min yɛrɛ bɛ tunu sira kan u ka sigiyɔrɔw dugusenw kɔnɔ i n'a fɔ yan Numudara min filɛ nin ye kilomètre 400 ni Wagadugu tile bɛ yanfan ye. Ni sɛbɛn ye a bolo o min kɔnɔ a bɛ a ka siyakan o kumadenw sɛbɛnna nin cɛ nin min bɛ ne sanji 71 cɛsiri ni lo kɛ nin na. An bamanin no an ye comité dɔ bila sur 5 ans min bɛ se ka kɛ an bɛ cɛfɔkan kalan an yɛrɛ commencera école la école primaire la an min si kɔrɔbayalen bɛ dɔɔnin an ba école kɛla jango fɛn min y'a kɛ cɛfɔkan nin kana se ka tunu n'a ko nin bɛ se kan gouvernement yɛrɛ nana ni saraya min ye sisan ko siya bɛɛ ka kan ka bureau sigi o bɛna baara kɛ n'o bureau ninnu ye. Donc an y'an ka bureau ni sigi an y'a ci bila ka taa gouvernement fɛ ne y'a sɔrɔ ni digi b'an fɛ a yɔrɔ fan fɛ an ka siyakan fɛ peut-être o bɛ se k'an dɛmɛ. Denmisɛn ninnu ta u bɛ dan n'an mɔgɔkɔrɔba ta la donc o bɛ taa ekɔliso la u bɛ denmisɛn ninnu lajɛ parce que kan mɛn ka di denmisɛn de fɛ donc an mɔgɔkɔrɔba ninnu ta ale bɛ dan na donc an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ julakan karamɔgɔ na mais cɛfɔkan ta ni a bɛ taa ekɔliso la de. Laɲini kɔni min ye an bɛ dɛmɛbaga de ɲinina parce que ne mɔgɔ bɛ kɔ ko la i bɛ kɔnɔmara jɔsi ne y'a sɔrɔ n'an ye mɔgɔ sɔrɔ min bɛ se ka dɛmɛ di an ma ka cɛfɔkan nin yiriwa parce que kalanfa min bɛna kalan di an ma sara t'a fɛ a bɛ déplacer le ka bɔ kuru jukɔrɔ ka na kilo 10 ani kɔ donc ni a y'a sɔrɔ ni timinadiya bɛ yen n'a y'a di a ma a bɛ se ka fanga don a la a courage bɛ don a la a bɛ se ka na kana se ka kalan di an ma ni denmisɛn ninnu ye. Nin ko nin kɛ ni lo kamanangwan ye munumunu salo ni duguse ni bɔlɔn kɔnɔnaw na bi hakilina lo di anw ma nin kɛwale nin na. Abdul Karim Watara ye Numudara duguden ye. An ka laɲini min ye n'an si mɔgɔ bɛ yen n'an ka mɔgɔkɔrɔbaw bɛ se k'an kalan na dɔɔnin donc an bɛ se k'a faamuya la don nataw la an bɛ se k'a fɔ hali n'a kɛra ekɔli yɛrɛ ye jamana yɛrɛ kɔnɔna ba a bɛ ka ɲi dugu fanto wolola ka sɔrɔ an ka wolobaga fanto ma sɔrɔ ka kalan k'a dɔn voilà donc a bɛ se ka kɛ i bɛ taa yɔrɔ la ka taa sɔrɔ bɔ mɔgɔ b'o ka kan fɔra bɔ a b'i déranger dɔɔnin quoi c'est-à-dire bon a bɛ dege don i la dɔɔnin n'i b'i mɔgɔ sɔrɔ a b'i ka kan u b'o ka kan fɔra nin Laji Watara fana ye cɛfɔ ye. Cɛfɔkan na e ti cɛfɔkan mɛn ɲanama mais n'i nana an b'i sigi ni l'idée ka to ka kori n'ale dɔɔnin e bɛ to ka dɔɔnin fɔ kan min don an yɛrɛ a tunu don an yɛrɛ la a digi don an yɛrɛ tunu voilà i taara yɔrɔ dɔ a t'a fɔ ko i cɛfɔ de u b'a fɔ bon cɛfɔ ti siya ye ko dugale c'est un étranger. Hali Basome Watara min ye kɛlɛkuntigiba dɔ bɔnzɔn ye tɛ a ka siyakan mɛn. N kɔni tɛ cɛfɔkan fɔ an bɛ julakan de fɔ voilà an ye kamalen dɔ bɛ yen an y'ale de sɔrɔ ale ye julakan kalan kɛ a débrouillé ka se cɛkɔrɔba kɔrɔ ka se ka kan nin tɔmɔtɔmɔ dɔɔnin dɔɔnin ale de bɛ débrouillé an ye pour que ka to ka kalan da yan ma n'a tora ka taga ɲɛfɛ ten yanni kalo 6 kɔni peut-être an bɛna cɛfɔkan caman se k'a fɔ an denmisɛnw ye. Funangɛw makɔrɔbaw o camanba bɛɛ tɛ cɛfɔkan mɛn u ka dugusenw na julakan lo bɛ fɔ yɔrɔ bɛɛ la. Tiefɔkan fana bɛ tununa dɔɔnin kabini san 1907 le la. Bajori Watara ka fɔ la ale min ye ɲaden lɔgɔlɔbagaw ɲa yiraliba ye. Tiefo boa fɔlɔ de sababuya la ko tiefɔkan y'a daminɛ ka tunu. Tiefo boa tun ye kɛlɛkuntigiba lo ye a ye a ka degeliw bɛɛ lajɛlen kɛ kɔngɔ le julaw fɛ a seginna ka na ni jula kɛlɛkɛden caman ye n'i tun taara nin kɛlɛkuntigi nin ka du kɔnɔ jagoya tun don i ka julakan fɔ n'i tun ye tiefɔkan fɔ o b'i bugɔ. Ɲaden lɔgɔlɔbagaw ɲa yiraliba nin ka fɔ la dugusen 3 dɔrɔn le bɛ yen minnu bɛ cɛfɔkan fɔ o cɛma yɛrɛ dɔw b'a fɔ tuma kelen kelen yan maaw bɛ cɛfɔkan kalan na ani k'u jigi sɛmɛ ko kan don min bɛna segin ka fɔ kura ye. Tiefow ka laɲini ye ko olu ka kan nin ka segin ka fɔ kura ye ni kunnawolo ye olu minnu yɛrɛ ka sigiyɔrɔ kɛlɛkuntigi dɔ Tiefo Amoro donna jamana ka tariku kɔnɔ k'a sababuya kɛ a ka sebaw sɔrɔ ni ye kɛlɛw la. Gildas Da segimantɔ ka bɔ Numudara
VOA Bambara tɔgɔ la.